An balimaw aw ni yanma kibaruya m'an bolo kala da kulo kan o de ye k'a fɔ ye ko dimanche don tɛmɛlen an ka premier ministre n'o ye Ismail Bubel Mayiga ye ale ni ministre 7 ni député 15 bɔɲɔgɔn olu tun bɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti région kɔnɔna na o tagama in senfɛ an ka premier ministre ale ye welewele bila banbagaci minnu bɛ kɔrɔnfɛ fan fɛ olu ma ko u bɛ kɛwale min na ko gouvernement tɛna ɲɛtugu a kan bilen ko gouvernement bɛna fɛɛrɛ kɛ ni ka finitigiw bila jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ ni ka dɔ fara olu ka kɛlɛkɛcɛw kan walasa cogo min na sa banbagaci ninnu u mana kɛ fan o fan sa ani binganni kɛwalekɛla ninnu an ka finitigiw ka se ka u minɛ ko ka fɛnɛ ko ka da u tulo kan ko ni minnu sɔnna ko olu sɔnna kuma ma ko olu bɛ se ka na ko kuma u bɛ se ka kuma ko k'a fɔ tuguni ko u bɛ u sago kɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ ko banna o hukumu kelen kɔnɔna na sa a ye a jira k'a fɔ ko maaw tun bɛ kɔnɔnafili min na min ye kalata nataw ye ko o kɔnɔnafili ko ka bɔ maaw la ko ni ala ma baasi kɛ ko juillet kalo tile 29 k'an ka kalataw ko olu permettre bɛ kɛ a y'o fɔ a ka welewele kɔnɔna na k'a to Mopti région na yen nɔ ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo kala da o tulo kan o de ye k'a fɔ ye ko an ka lakana tigilamɔgɔw n'o ye polisiw ye a yirala k'a fɔ ko olu Bamakɔkura ko u ka bali ko olu ye bali ci kamalenin dɔ la ko o kamalenin ko a tun hospitalisera ka taa ko docteurw yɛrɛ tun bɛ fɛ ka fara lakana tigilamɔgɔw kan ni ka cɛnin ka saya dogo ko ka d'a kan k'a fɔ k'a ka saya ko o sɔrɔla de ko marifabali de cira a la ko a kunkolo yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o hukumu de kɔnɔna na sa jɛkulu dɔw bɛ yen olu fana ye a jira k'a fɔ ko nin kɛwale ko nin man kan ka kɛ ko ka d'a kan k'a fɔ ko lakana tigilamɔgɔw ko u jo tɛ nin ko in na ko wa fɛnɛ ko olu bɛna fɛɛrɛ kɛ ni ka tagama n'o ye bi tarata don ye walasa ka jira cogo min na ko nin kɛwale sugu ninnu ko fu kan ka siri a dan na ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo kala da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la